banijini nalam ne banijini bimaje hot tap makele damakele sebakele famakele shirakele jokele songele yan fenjugu yan fenyuma beka haketu yan kujugu yan kujuma ko beka haketu de bebe afanona fabe wa afanona ko siga temuna ko ambi ambe ba mun modino ambe masini yelo pamul dinona ambe mamnungo ko ibe mawre be kamo be mon dinona ambe mamnungo ko ni o donto mamina iga nyima ke ka nyima fo ka juguma tuy kamo be mamul mon dinona ambe masini yelo kamo dinona ambe mamnu ye Jose Zaba Shindi no ye les trois piliers de la paix latin kala sinangunya klumanyoya antana manyoya kambo be mamul mon dinona ola bi ko an sigileme anga juma kutuba kanaka no ye sirindo belanay walma les discours du vendredi ko an sigilemo kanaka bi juma doina ne sirindo na ka ben koli tile seegin mo n'o ye le 8 septembre san 2017 o la ka kamaka bɛɛ lajɛlen fo kimɛti bɛɛ an bɛ bɛɛ fo kimɛti fɛn o fɛn bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo u ka fabadenya la u ka fabaralandenya la ani u ka yɛrɛ kanu na an b'u fo o la ko u dansɔgɔ ko ni ko hɔtɛp ka foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔ ma Dunbi Fakoli an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka se ale ma ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se Siramusa Dunbiya ma nin kalo in yɛrɛ kɔnɔ maaya don mɔgɔw ka maaya sira taamali kɔlikɔli tile 14 n'o ye le 14 décembre palais de la culture la an karamɔgɔ Koroje Musa maaya bulon mɔgɔw kɛlen bɛ ka weleli kɛ maaya bulon ani buwa mɔgɔw ka tɔnkulu kɛmɛ ka weleli kɛ k'an k'an jija ka ye o kɛnɛ kan ka jɛ ka taa maaya bulon ka maaya sira taamani min bɛ kɛ san o san nin tumada in na n'o ye kɔlikɔli n'o ye desanburu kɔnɔna ye an ka jɛ ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ o la kɛmɛti bɛɛ welelen don minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan minnu mana se k'u yɛrɛ se yan minnu bɛ bamakɔ kɔnɔ minnu bɛ bamakɔ kɔ kan an kana jɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo ko kɔnɔkiliw jɛlen de bɛ bi fɔ mali donso ni a soma bɛɛ welelen don a ŋɔnifɔla n'a fɛn bɛɛ welelen don an ka jɛ ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo yɛrɛko nin y'o de ye an ka jɛ ka taa ɲɔgɔn ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ jama ka ye an ka bɔ n'o kɛra fara ɲɔgɔn min n'o ɲininen don n'an ka laɲini o ye ka se ka an ka jamana ka se k'a dɛmɛ an seko n'a bɛrɛ la waliko kana na kɛ kɔlɔlɔ ye an ka mɔgɔya ma waliko kana na an ka mɔgɔya menase o tɛ ɲɛ foyi la fo an yɛrɛ ka mɔgɔya kunkanko an ka jija an ka ye o kɛnɛ kan an ka bɛnbasiraw ni weleweleda min kɛra an ka bɔ an ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ maaya bulon ka nin weleli a bɛ daminɛ a fɛngɛ bɛ daminɛ le 14 ka taa laban le 18 ka daminɛ kalo tile 14 na n'o ye desanburu tile 14 kɔlɔkɔli tile 14 ka taa bila kɔlɔkɔli tile 18 na o la bɛɛ welelen don an ka jɛ ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ maaya bulon ka maaya sira taamani ko camanba de b'a kɔnɔ salon an yɛrɛ y'a kɛ conférences b'a kɔnɔ conférences kɔfɛ mɔgɔ minnu ni suraka tɔgɔ b'u la walima ni tubabu tɔgɔ b'u la an balima minnu donna kerecɛnya la olu ye tubabu tɔgɔ ta minnu donna silamɛya la olu ye suraka tɔgɔ ta ni min b'a fɛ k'i tɔgɔ falen nin y'a dɔgɔ duman dɔ ye nin furancɛ in kɔnɔ a ɲɛwalaw ladalen don jazaliw bɛ kɛ ka tɔgɔw falen mɔgɔ minnu b'a fɛ ka an ka kɔrɔlen minnu dɔn ɲɛfɔli camanba de bɛ kɛ olu kan min bɛ tɛ fɔ kɛnɛ kan nka n'an sera yen an bɛ jɛ k'a tɔnɔbɔ ɲɔgɔn fɛ o dɔgɔdalen don ka ban ko kumana ko bɛɛ k'i jija ka maga bɛɛ lajɛlen k'i jija ka ye o kɛnɛ kan an b'o ɲini bɛɛ fɛ maaya bulon ka maaya sira tile 3 wulikajɔ de don o la bɛɛ welelen don mali kɔnɔ mali kɔ kan
Salon an yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinɛ ko mɔgɔw ka bɔ k'an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛɛ ni ko kama ko don o kɔ ka an karamɔgɔ ɲɛnu masa ladakɔrɔ ɲɛmɔgɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka se a mɔni kɛnɛ kan yan ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se an ka karamɔgɔ Seya Magara fɔbaga Jikɔrɔni an b'a fo k'a dan k'a ni ko ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka se an ka karamɔgɔ ba ma Solo Kati Solo an b'a fo ka Bɔyɔrɔ fo ka ŋɔnifɔ bɛɛ lajɛlen fo Bɔyɔrɔ juru la ko an tɛ ɲinɛ an ka Kolokoto kɔ an ka Nangin kɔ siga si t'a la Isufu Toloba k'an b'a fo ka Mali donso bɛɛ fo ale tɔgɔ la k'a dan k'a ni ko k'an ka jamana kotigi fo k'an ka jamana kantigi fo ka kotigidaw bɛɛ lajɛlen fo ko ni ko k'u y'a kɛ u yɛrɛ ye k'u m'a kɛ u yɛrɛ la ko bi baro sigilen bɛ tiɲɛ kan tiɲɛ n'u b'a fɔ ma ko buguri ni arabukan kɛnɛ na u b'a fɔ ma ko laturu bi baro b'o kan yani laturu yɛrɛ anw ka yan fɛn de don wa faransiw ta don wa walima a bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na di farafin ma de komi n'a fɔ mɔgɔ fanba bɛ min fɔ k'a fɔ ko arabu ala ye a di a ka ciden dɔ ma ko ka na n'a ye yɛlɛ o tiɲɛ de ye wa walima diɲɛ bɛ jira k'an bɛnbaw ka dɔnniw soɲɛ ka nkalon tigɛ tigɛ k'u yɛrɛ kɛ o tigi ye o dɔ de don wa an bɛ fɛ ka na baro kɛ o la bi ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ tiɲɛ yɛrɛ a tigiya kan ɲɛfɔli caman minnu b'a la an bɛna ka na ɲɛfɔli k'o kan bi ni danbarika jɛ ye o la ka kamakaw bɛɛ lajɛlen fo n'i ko tiɲɛ walima buguri walima arabukan na u b'a fɔ ko turabu dɔw b'a ko arambulu a m'a ko fɛn fɛn sa a fɔcogo ɲɛna a fɔcogo man ɲɛ nka an b'a fɔ tiɲɛ walima buguri olu fɛn damadɔ de bɛ anw bolo yan minnu bɛ yen n'u yɛlɛmana k'o kɛ surakaw taw ye min bɛ yen ni u ma se ka tuma y'u ta u tɛgɛ ma bawo i b'a dɔn son n'i taara walifɛn son ye cogo o cogo a se ka kɛ e bolo komi n'a fɔ fɛntigi i bɛ taa ka dɔ to walima i bɛ taa ni dɔ ye ka t'o fara a kan ka sɔrɔ o t'a dɔ ye n'a yiri bolo dɔrɔn a bɛ dɔn ko nin ye fɛn sonyɛnen ye ka sababu kɛ tamasiyɛn dɔ bɛ taa y'a la dɛ e yɛrɛ de m'o ye voilà mɔgɔ min ye a ka moto lamala moto tamasiyɛn ka t'o don fɔ moto siyɛli kɔrɔ walima ka taa don moto kɔnɔna yɔrɔ dɔ la n'i y'o moto sonyɛ ka girin n'o ye ka t'o fa tɔw falen a y'a don kɔnɔna yɔrɔ min na n'o dayɛlɛla don o don k'o yira e bɛ malo anw ni diɲɛ maa tɔw ta de kɛr'o ye arabuw dɔrɔn tɛ tubabuw b'a la n'o ye gɛrɛkiw ye tubabula dɔnni yɛrɛ bɛ waso ni olu minnu ye olu fana b'a la donc o la tiɲɛ n'o ye buguri ye cɛ 30 dɔw b'a ko cɛ 30 o t'a fɔcogo ɲuman ye a fɔcogo ɲuman ye cɛ 30 voilà ka cɛ kɛ ka kɛ 30 ye cɛ ni maa min ko k'i b'a fɔ cogo wɛrɛ i b'a ko tiri donc cɛ 30 an tun bɛ a fɔ a mɔ ten komi n'a fɔ mɔgɔw bɛ u ka baganw tamaseere min bila u ka baganw na o bɛɛ ye cɛ dɔw ye kɔmɔ kɔnɔ cɛ 260 bɛ kɔmɔ kɔnɔ o bɛɛ ye cɛw ye sɛbɛnni ninnu bɛɛ bɛ jate cɛw fɛ bawo a bɛɛ bɛ kɔrɔ dɔ de di a bɛɛ bɛ kumakan dɔ de fɔ o de ye cɛ ye
o la tiɲɛ bɛ jate o cɛw fɛ nka cɛ 30 fɛnɛ o b'a danna ni dɔw b'a fɔ ko cɛ 30 don nataw la an bɛ don o fɛnɛ kɔnɔ n'i bɔr'o la ka na dolo la astronomie y'a dɔn u n'u ka daja bɛɛ u m'a fɔ ko u ka kira dɔ nana n'o ye walima k'u ka savant dɔ ye o kunna kan k'u ka savant dɔ y'o découverte kɛ yarɔ i m'o mɛn o da wa i t'o mɛn baw u y'a bɛɛ soɲɛ ka ɲinɛ o de kɔ u ma taa fan sɔrɔ o la u taara k'o to k'o to an bolo kama ye o la hali sini ni mɔgɔ min ye Simex ja lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ninnu tun bɛ baara kɛ ni astronomie ye a n'an ka hali fɛnkɛ yɛrɛ pyramide n'o ye kirimbo yɛrɛ ye n'i y'a jɔcogo lajɛ kodɔnnabaw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ k'a jɔ mɛ ka bɛn ni samanɔ dɔnni hoki de ye donc o la u taara k'o to o dun dolo dun i bɛ se ka tuma jan nataw ɲɛfɔ n'a ye lamala dɔgɔnɔw ka sigi sanyɛlɛma min bɛ kɛ san 60 a kɛra 1967 o dolo kelen min na ka bɛn ni 2027 ma o jate dɔnnen don wa o bɛ kɛ donc o tun y'an bɛnbakɛw dɔnni hokiw ye min bɛ yen bi ni diɲɛ bɛɛ sigilen b'a kan n'i yɛrɛ bɛ fɛ ka diɲɛ mara i bɛ kɛ dolo dɔnbaa wanɛ de ye walima i bɛ kɛ sanfɛla dɔnbaa wanɛ de ye o la i bɛ diɲɛ mara donc o la o dolo dɔnni o ma se ka u ka kira o ma di u ka kira si ma bawo u m'a dɔn k'a fɔ k'o ye dɔnni dɔ ye min mɔlɔ ka bon min bɛ se ka mɔgɔ dabali ban parce que ni min olu dabali ban dɔrɔn olu bɛ t'o soɲɛ k'a fɔ ko dɔ cira n'o ye i y'a ye gɛrɛkiw ta olu y'u ta u ka sanfanw créé k'a fɔ ko an ka Pythagore ninnu ka théorème Thalès ninnu ka théorème Platon ninnu ka théorème sisan a nana ye k'a fɔ ko théorème ninnu bɛɛ lajɛlen ye anw bɛnbaw taw de ye minnu sɛbɛnnen bɛ an ka kiribuw kɔnɔ ye donc o la ninnu bɛɛ tun ye kuma ɲɛbila kumaw ye walasa mɔgɔ caman b'a faamu cogo min na donc o la tiɲɛ walima buguri a sigiyɔrɔma caman de bɛ yen a sigiyɔrɔma caman de bɛ yen so 16 bɛ yen so 22 bɛ yen an b'a fɔ o ma ko kalajan so 16 in dɔw b'a fɔ o ma ko tiɲɛkurunin bandɔrɔ fɛnɛ bɛ yen o fɛnɛ tɛ so 16 bɔ so 64 fɛnɛ bɛ yen olu dabaw tɛ ma ca anw fɛ yan ne kɔni m'a ye yan fɔlɔ mais i b'a ye o bɛ sini bawo tiɲɛ filɛ nin ye i b'a dɔn a yɛrɛ kelen bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ a tiɲɛ bɛ dɔnni diɲɛ fan bɛɛ fɛ o la siniwaw dun bɛn kɛlen b'a kan k'a fɔ ko siniwaw dun nka mɔgɔkɔrɔw minnu taara siniwaw kalan fɛn caman na tamakaw de don farafinw de don minnu bɔra yan ka taa ye wala hali sini siniwa finmanw a fotow bɛ yen u ka mɔgɔkɔrɔw minnu tun ye finmanw ye a jaw bɛ yen hali sini donc an ka dɔnni kɔrɔw de taara yen o la tiɲɛ dɔnni bɔra anw fɛ yen kama donc o la n b'a fɛ k'a fɔ tiɲɛ bɛɛ a bɛ sini a bɛ indi bon a bɛ yɔrɔ caman na donc nin y'a sigiyɔrɔma damadɔ de ye a so 16 so 22 so 60 ni dɔɔnin 64 ninnu bɛɛ bɛ ale la dɔw yɛrɛ ka ca ni o ye mais n ye minnu ye ni n bɛ se ka kuma olu kan n bɛ ka kuma ni o ye o la ninnu dun u ko u ka kira Idirisa ni kerecɛnw b'a fɔ a ma ko Enoch k'o nana ni tiɲɛ de ye bon o Enoch n'i y'o ta k'o lajɛ
o nana n'a ye cogo minnu na n'i y'o jateminɛ ani u ye ɲɛfɔli min kɛ o nana min ye o so 16 in de ye u yɛrɛ b'a ko a kun ka ca ni 16 ye k'a kɛra cogo dɔ la nka u b'o jiri min da n b'a fɛ ka o da ka ɲininkali dɔw tugu ka bɛn n'o ye walasa mɔgɔw k'u hakili jagabɔ o fɛ kosɛbɛ ka dɔn k'a fɔ ko ninnu ye ko labɛnnenw de ye ko labɛnnen ni tiɲɛ dun olu tɛ kelen ye ni tiɲɛ nana ko labɛnnen bɛ taa n'i y'o ta k'a lajɛ o fɔcogo caman b'olu fɛ nka fɔcogo fanba bɛɛ sigilen bɛ kelen kan o ye mun ye ko o ye Dirisa ko u ka ala ye mɛlɛkɛ dɔ ci o ma ko kana tiɲɛ d'o ma donc ko o k'o kɛ ka a ka mɔgɔw a ka miirili la faamuya ka sɔn ala la o min kɛra donc ko o dir'o ma a ye baaraw kɛ n'a ye k'a ka miirili lasɔn dɔw b'a fɔ ko o salen kɔ sa a ye mɔgɔ minnu kalan la k'olu nana ka na kɛ damatɛmɛ ko ye ni a ye ko don dɔ la k'u ka mɛlɛkɛ n'o ye Jibirila ye alors mɛlɛkɛ yɛrɛ ye miiri de fɛnkɛ la voilà hébreu la arabukan tɛ mɛlɛkɛ kumaden tɛ arabukan ye voilà ko o de nana ka na Idirisa ka kalandenw ko nana ka na tiɲɛ dɔɔni ta olu nɔfɛ dɔw yɛrɛ b'a o ye a fɔcogo dɔ ye dɔw b'a ko ka arabu kɛlen ka Mamadu gɛn ka bɔ a faso la ko a bolitɔla ka taa Madina k'a taara don kuluwo la donc k'u ye tiɲɛdalaw wele o ye a fɔcogo wɛrɛw fɛ donc u ka fɔcogo in bɛɛ la a bɛɛ bɛ taa bɛn min ma n b'a fɛ k'o de ɲɛfɔ quoi a bɛɛ bɛ taa bɛn tiɲɛdala kɛlen ka tiɲɛ da ka lajɛli kɛ a kɛtɔla ka tiɲɛ fɔ ko Jibirila n'o y'u ka mɛlɛkɛ in ye kɔnɔnama in ko nana kaman kɛ ko k'o buguri bɛɛ cɛ ka taa komi ko buguridala y'i biri kelen dala donc ko a ma se ka taa ni o ye ko o y'o kelen o wolo ko k'o kɛ 16 ye donc ko ye o kɛ 16 ye ko y'o 16 min da ko a bɛ komi n'a fɔ a b'a kɔnɔ a t'a kɔnɔ ko ye kuma fila fɔ k'a fɔ ko Mamadu bɛ dingɛ in na a tɛ yen ko y'o kuma fila fɔ donc ko yɔrɔ la ko fɔ bi ko tiɲɛdalaw tɛ se ka kuma kelen fɔ mɔgɔ ye n'i y'o kuma jateminɛ k'o kuma ta k'a lajɛ an bɛ min fɔ o la tiɲɛdala tɔ bɛɛ kun y'ale kelen de ye diɲɛ bɛɛ o tuma na wa bawo n'ale ye min da n'o kɔni cɛra tɔw taw kɔni b'u bolo o ye kelen ye filanan ale ye tiɲɛ mun da a y'a bɔ a kunkolo la wa a m'a bɔ a kunkolo la de bawo ne ye n ka tiɲɛ da sisan i nan'o bɛɛ cɛ ka taa n'a ye a bɛ ne kunkolo la i ma taa ni ne kunkolo ye hakili fana ma tiɲɛ bawo mɔgɔ min bɛ se ka den kelen yɛlɛma k'a kɛ 16 ye o hakili ma tiɲɛ a kuma a kɛra cogo di o la ɲininkaliba de bɛ nin yɔrɔ in na yan ni ɲininkali min n'a dulonnen bɛ to a tɛna se ka jaabi bawo n t'a ɲininkali kɛ ko fɔlɔ an fɛ jaabi ma sɔrɔ a la ne de ye n ka fɛn bɔ n wolo la k'a da i nana i y'o pase ka bɔ yen n bɛ dɔ wɛrɛ da donc o la n'a sɔrɔ ko o yɔrɔ in don i b'a ye k'a fɔ ko ferekeba b'o yɔrɔ in fana na bawo ni olu ma fɛn mun faamuya olu ma dɔnni min faamuya olu t'o ɲɛɲini dɛ mais olu bɛ sin k'o bulon ka t'o di danbaga ma ten u ka ala ma ten u ka ala yɛrɛ an b'a kalama ko danbaga tɛ mais u bɛ sin k'o ta ka t'o di u ka ala ma ten donc ka o bulonnen bɛ to yen o la dɔnni tɛ bɔ a kɔnɔ bilen a bɛ to a bulonnen bɛ to ten a tɛ se ka kɛ dɔnni ye bilen a bɛ to furajɛla ye ten i b'a ye k'a fɔ ko o de ye n'i y'o jateminɛ o de y'o ye o la o Idirisa yɛrɛ an bɛna o Idirisa yɛrɛ de ɲini sisan k'o dɔn o Idirisa yɛrɛ ka tumada bawo ko Idirisa ye
o fa Adama o mɔden de ye Idrissa ye. O fa Adama o mɔden de ye Idrissa ye. Donc o Idrissa ye fɛnɛ o den de ye u ka Nuhu ye. Ne ma fili a fɔcogo la. Bon u fa Adama o mɔden o de ye Idrissa ye. Bon ni dun ye u fa Adama ka tumada ta ka n'a bila sisan na an filɛ o san 600 ani dɔɔnin de la. U fa Adama ka tumada u ye minnu fɔ a la san 600 dɔɔnin walima san 5000 dɔɔnin a b'o de la. Ɔ tiɲɛ dun bɛ dugu kan maa si ti a tumada dɔn. Nka an bɛnbaw ka fuyenikɛlaw n'o ye dugu wolomanaw ye n'o ye archéologues ye olu ye mun sɔrɔ a la tɔgɔrɔbɔlaw o de ye an bɛnba dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko Hermès Trémézy n'o ye an bɛnba Nesu dɔ ye mɔgɔw bɛɛ bɛ se k'a faamu na o ye Farawuna dɔ ye sinon an tun b'a fɔ o ma ko Nesu de. Farawuna ye palais tɔgɔ de ye mɔgɔ tɔgɔ tɛ anw fɛ yen mais sisan Grɛkiw ni fɛnw y'a ta k'a kɛ komi n'a fɔ titre de don ni mɔgɔ min sigira masaya la k'o tɔgɔ ko Farawuna ka sɔrɔ masa bulon de tɔgɔ tun ye ko Farawuna komi n'a fɔ ne ko palais de Kuluba anw fɛ yan dɔ ni ko ko Élysée Faransi walima ni ko Kremlin donc Farawuna tun y'o de ye anw fɛ yen mais an ka masaw an tun b'a fɔ olu ma ko Nesu. La ni o dɔ tɛmɛna ko Hermès Trémézy n'i taara ale ka kirimbo la ale ka sɛlɛ lajɛ kaburu o fɛngɛ min kɛ parce que olu fɛ yen ni mɔgɔba min tun ye koba min kɛ n'a tigi kun kɔma segira o tigi su tun bɛ ja de k'a bila cogo la a kana se ka toli a kana se ka tiɲɛ a ka se ka to yen fo tuma jan o kumana a ye koba fɛn o fɛn kɛ k'o bɛɛ sɛbɛn. Bon ale de kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ye dɔnnibaw kunna kan dɔw b'a ko Jewti ale de kobaw kunna kan ne ye médecine ta furakɛli bolo kan a ye baarabaw kɛ yen hali sisan mɔgɔw ma se min hakɛ la fɔlɔ bawo n'i y'a ye olu bɛɛ mɔgɔ fɛngɛnen u b'a kunkolo zɛmɛ ninnu bɛɛ bɔ a nun fɛ bawo kunkolo zɛmɛ ye ji de ye ni mɔgɔ sara n'i ma o bɔ o ji in o bɛ toli donc u tun b'o bɛɛ bɔ a tigi nun fɛ munna kunkolo tun bɛ se ka to a cogo la k'a sɔrɔ ɲɛda ninnu ma falen fɛngɛ ma tiɲɛ bon hali sisan médecine tɛ se k'o kɛ fɔlɔ donc u ye koba caman de kɛ o kɔnɔna na donc ale ye o découverte kɛ min ye tiɲɛ ye a ye tiɲɛ fana découverte kɛ ka tiɲɛ labɔ ale de nana ni tiɲɛ ye a ye dɔnnibaw de ye découverte kɛ ka kɔn ka fɛngɛ donc dɔnniba 3 ɲɔgɔnna a y'olu de kunna kan dɔnni minnu bɛ se ka kɛ ka ɲɛnɛmaya nafa kabi o tuma fɔ bi donc tiɲɛ tun b'olu dɔ la ani mathématique n'o ye damadɔ ye a ye baarabaw k'o la donc o la ale tun bɛ komi n'a fɔ diɲɛ bɛɛ karamɔgɔ dɔnko kɔnɔna na n'o ye siyansi kɔnɔna ye bon a ye tiɲɛ kunna kan tiɲɛ yera ale sɛlɛ kɔnɔ ale kaburu kɔnɔ donc n'i ye ale dun ta ale ka tuma ta ale ye san 5000 ka kɔn Isa Moyi ye walima ka kɔn Isako kuma ye san 5000 avant l'ère chrétienne Hermès Trémézy ale ka tuma de kun y'o ye n'i y'o san 5000 ta ka kɔn Isa Moyi ka Isaka Moyi tumada ta ka n'a bila sisan na o ye san 2000 ni dɔɔnin buruburunin bɔɲɔgɔnko ye n'i y'o fara san 5000 kan o bɛ taa san 7000 na o la an bɛnba o Hermès Trémézy o tun ka kɔrɔ ni u fa Adama ye san 1000 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc o la u fa Adama mɔden o de an ka dɔnni min ka kɔrɔ ni i mɔkɛ n'a fɔra k'e y'o dɔnni kunna kan donc i b'a ye k'a fɔ ko kabakoba de don donc nin preuve bɛ an bolo kama ye hali sini
k'a fɔ ko an bɛɛ ma Ernest Tirmisi de ye tiɲɛ kunna kan. Bon a ye tiɲɛ kunna kan suyala ko tɛ, dɔnni de don. A dɔnni hali ni ko k'i bi tiɲɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ lada, i b'a da n'o dɔnni ye. O dɔnni kelen de bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen boli. Diɲɛ ɲumanlaka numérique a bɛɛ bɛ ka boli o tiɲɛ de kan bi. Tiɲɛ a ye tiɲɛ fɛngɛ ni base min ye, a ye tiɲɛ la kunna kan, a y'a lawuruki ni dɔnni min ye, a y'a lawuyangili ni dɔnni min ye. O dɔnni kelen hali sini o de bɛ ka mansimafɛnw, ordinateurs bɛɛ lajɛlen labaara bi. O kangeya kelen an b'a fɔ o ma ko kangeya filaman walima tubabukan na système binaire. A ye tiɲɛ kunna kan ni o de ye. Bon n'i ye o ta k'o lajɛ, i bɛna ye k'a fɔ ko o kangeya filaman in anw yɛrɛ ka mɔgɔya yɛrɛ fanba bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ o kelen kan. Donc i bɛna ye k'a fɔ ko siga si t'a la, nin ye an bɛnba dɔ bolonɔ ye, bawo hali sini an yɛrɛ ka mɔgɔya sigilen bɛ o kange filaman kan n'o ye système binaire ye. O lama dɔ ye an b'a fɔ ko faso ani bulonda, o ye kange filaman de ye. O ye su ani ɲɛnɛmaw. Faso o ye su ye, bulonda ye an minnu bɛ du kɔnɔ taa ni ka segin la ka don ka bɔ bulonda fɛ, o ye ɲɛnɛmaw ye. O ye kange filaman, o ye a lama dɔ ye. O kange filaman kelen anw fɛ yan, an ka fɛn fanba bɛɛ sigilen bɛ cɛ ni muso kan. Kange filaman in an b'a fɔ ko cɛ bolo ani muso bolo, o fana y'o kange filaman kelen ye. Cɛ bolo ye kini bolo ye, muso bolo ye numan bolo ye. O y'o kange filaman kelen ye. Donc nin ye a lama damadɔ dilen ye an fɛ yan. Bon n'i nana tiɲɛ ta k'a lajɛ, tiɲɛ sogololen bɛ ni kala kelen ani kala fila de. O de ye système binaire yɛrɛ ka système ye. Kange filalama o de y'ale ka kangeya yɛrɛ ye. Dɔkolo kelen n'o ye 01 ye. Bon tiɲɛ kɔnɔ kala fila ninnu olu bɛ jate 0 de ye. Ni mɔgɔ min ko k'i bɛ tiɲɛ don calculer numériquement, k'i b'o jate k'a fɔ ko nin ye tiɲɛ so fɔlɔ ye, nin ye so filanan ye, so sabanan ye. O calcul bɛ kɛ ni calcul min ye, ni mɔgɔ min donn'o kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko yen ko kala fila ninnu olu ye 0 de ye. O ye kelen ye. Filanan kala fila ninnu ye 0 ye, kala kelen ye 1 ye. Bon o ye kelen ye. Filanan ni mɔgɔ min bɛ tiɲɛ ko kalama, tiɲɛso minnu i bɛ tiɲɛ labaara, tiɲɛso minnu jiso ye kala fila ye, ni ka ɲinifɛn taara bɛn o ma i b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin fɛn in nin sɔrɔli ka gɛlɛn bawo a datugulen don. Donc kala fila ye 0 de ye, dɔkolo de ye, dɔkolo de ye tiɲɛ kɔnɔ. Donc kala kelen o ye 1 de ye. Donc an ko kange filalama ale ka jate bɛ bɔ ni dɔkolo 1 0 1 0 1. Kange filalama n'o ye système binaire ye, ale ka jate bɛ bɔ ni o ye. O jate kelen de bɛ kɛ ka sɛbɛnni minnu bɛ kɛ mansinuw calculatrices la, ordinateur bɛ sɛbɛnni minnu bɔ, an ka téléphone bɛ sɛbɛnni minnu bɔ, olu bɛ sigi ni o fɛngɛ in de ye, o système kelen de ye. Mɔgɔ minnu ka kalan taara ɲɛfɛ mathématique la, série scientifique la, olu bɛ dɔ kalama o la kosɛbɛ, olu n'o tɔw lase. O la k'a jira tout simplement k'a fɔ ko tiɲɛ ye an bɛnbaw ka bɔlen ye, n'o ye an bɛnba Ernest Tirmisi, ale ka dɔnni kunna kalen de don. Maa wɛrɛ si bɛnba ka dɔnni kunna kalen tɛ. Damaga yɛrɛ ma mɔgɔ si ci kuma t'a ka dɔnni di mɔgɔ ma. Bilankɔnɔ dɔnniw bɛ yen, mais ko damaga yɛrɛ ma mɔgɔ si ci kuma tɛ k'a fɔ k'a ye dɔnni dɔ di maa dɔ ma ko ka taa mɔgɔw la faamuya. A ma maa si bila o mɔgɔ la faamuya la. A ye yiri di bɛɛ ma, ka ɲuman jira bɛɛ la, ka juguman jira bɛɛ la ni hakili ye. Ale gɔngulen bɛ bɛɛ la tuma kelen na, cogoya kelen na. O la ale ti masa dɛsɛlen ye k'a bɛ mɔgɔ dɔ ci parce que cili ye dɛsɛ de ye.
ale tɛ masa dɛsɛlen k'a bɛ mɔnɛ parce que mɔnɛ o ye dɛsɛ de ye k'a fɔ ko an k'a bila ka sini kɔnɔ o ye dɛsɛ de ye a ma dɛsɛ bon ale ti masa ɲɛngo ye k'a bɛna mɔgɔw bila k'a fɔ ko olu bɛ ko dɔ kɛ k'o ti bɛn a ma u diyaɲɛ ko dɔ kɛ k'u yɛrɛ lafiya walima k'u yɛrɛ nisɔndiya k'o ti bɛn a ma masa ɲɛngo tɛ donc damaga tɛ o ye o la a tɛ mɔgɔ si ci nin kun ye damadɔ ye k'a jira dɔrɔn tiɲɛ n'o ye laturu ye Idirisa ka fɛn kunna kalen tɛ Idirisa dɔnfɛn tɛ ni i ko k'i bi o lamata bi an fɛ yan tiɲɛ masa minnu tɛmɛna kɔsanin na o komi n'a fɔ n'i ye Jitumu Bala ta n'i ye Nɔngɔn Forokɔrɔ ta n'a ye olu bɔ n'o ja u b'a fɔ k'olu de y'a kunna kan dɛ mais an ka miirili tɛ o miirili sugu ye quoi an ka peuple tɛ o peuple sugu ye ka taa k'o ta k'o tigiya jagoya di yɛrɛ ma ka sɔrɔ i ta tɛ i y'a sɔrɔ wale mɔgɔ wɛrɛ bolo n'i ye fɛngɛ ta comme lama la parce que nin miirili ninnu tubabu ni arabu ninnu bɛnkanni miiriliw de don nkalontigɛ maloya t'u la ka mɔgɔ ka ko ɲɛnama namara ka k'u ta ye a maloya t'u la quoi n'i ye fɛngɛ ta Amérique découverte ta k'a fɔ ko Aboubacar de ye Amérique découverte kɛ yarɔ hali sisan an ka mɔgɔ dɔw b'o fɔ n'o ye Bori Manden filanan ye k'o ye Amérique découverte kɛ tubabu ni américain ko Christophe Colomb k'o de y'a kɛ Christophe Colomb ni tubabu o ye tubabu ye o européen de ye k'o y'a kɛ n'an ko an ka mɔgɔw bɛ ka u ta o fɛ k'a fɔ ko wayi ko Aboubacar de kɔnɔw ye binganikanw de don Christophe Colomb taara sɔrɔ arabuw bɛ yen ne ko arabuw bɛ yen indiyɛnw bɛ yen olu ye a jatigiya ka dumuniw d'a ma hali sini kalo min salen filɛ nin ye n'o ye mois de novembre ye san o san américain bɛ Christophe Colomb ka tagali fête yen nɔ o kɛra mois de novembre de la a ka seli ye Amérique gun kan hali sini olu b'o fɛngɛ kɛ ale ye Aboubacar de kɔn ye mais a taara mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ a ko k'a y'o yɔrɔ kunna kan o la an ka mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko Christophe Colomb ma Amérique kunna kan Aboubacar de y'a kunna kan a ye ninnu to yen ninnu tɛ maa wasoko ye benganikanw de don an tɛ bengani miirili ye i taara mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ min na e ko k'e y'o kunna kan donc e taara minnu sɔrɔ olu tun ye mun ye mɔgɔ minnu ye jatigiya Aboubacar de ka taali janjo la ye a kunbɛra olu ka mɔgɔw ko ko fɔr'u ye k'a fɔ ko masa dɔ bɛ yɛlɛ u ka yɔrɔ in na k'o bɛ kɛ hɛrɛ u ma olu ka kodɔnnaw y'o f'u ye ka kun a ko ale bi ko an ma taa maa sɔrɔ yen donc o kuma ninnu an k'o to européen ni tubabuw ni arabuw bolo quoi tiɲɛ yɛlɛma ka kɛ Idirisa ta ye nin ye a lama surun dɔ ye mɔgɔw bɛ se ka min faamuya o la n'an sera yen an b'an ka tiɲɛ masaw fo n bɛ n karamɔgɔw fo n bɛ n bɛnkɛ fo ne ye Burama Sako ye Siribala hɛrɛma kɔnɔ n b'a fo yan bawo ne ye tiɲɛ sɔrɔ mɔkɛ bolo mɔkɛ ye n bolo don ka d'ale ma n'o ye nama ye Musa Sakɔ hɛrɛmakɔnɔ dugutigi fɔlɔ ka o kɔfɛ ale ko n ma ko n ka yaala ko n ka tiɲɛ dɔɔni ɲini ko a tɛ fankelen fɛ o sababu la n karamɔgɔkɛ an b'a fɔ ko ka sɔnɔmi fara janzataw kan y'a daw ale ye ne ta ka se ni ye Bɛlɛdugu Forokɔrɔ fɛ yen n bɛ Forokɔrɔ Konima fo yan ka denkɛ daga fo o sɔturu kelen na an yaalala ka tiɲɛ ɲini fan caman fɛ o la an bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ani minnu jɛra hali yan n'an ye tiɲɛ dɔɔni sɔrɔ olu fɛ n'o ye Nuhun Jara ye Ŋuɲa an b'a fɔ Donsoba k'a dan k'a ni ko k'a ni kala o la ka foli lase tiɲɛ masa bɛɛ lajɛlen ma ko ni fili min yɛrɛ kuma na o ye kalandenya ye ko bɛɛ ni jɔ ko bɛɛ dan ko bɛɛ ni ko hɔtɛp se fɔ se Hey, yo, ya ne gram ne bani jini.